Sherifula filɛbaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaw an kanubaw an minnu bɛ yen kabi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka karamɔgɔ Fanɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di an filɛbaw ani an kanubaw ma ani minnu b'a an encourager sanga na waati an ka nin baara in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ Fanɛ an b'an ka sababu ɲuman fo an b'an ka cɛkɔrɔba ɲuman fo a Seyidi Sharif Osman Madan Haidara cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Fanɛ o tɛmɛnen kɔ an bɛ le 30 mars 2026 an bɛ établissement Ousmane Traoré Sisawanɛ an bɛ Ousmane ka butiki belebelebaden min filɛ nin ye immeuble Nimagala dugu ma coyi n'i sela ye i b'a dɔn k'a fɔ ko bi sen na yan kosɛbɛ karamɔgɔ Fanɛ an bɛ waati gɛlɛn na kosɛbɛ funteni bɛ yen tile bɛ yen maaw sɛgɛnna an bɛ dibi la fana n'i nana yan o y'o de bannen ye pewu i bɛ yelen sɔrɔ humidificateur chargeable bɛ yen a kumaba fara fitinin kan minnu bɛ suma i b'a lakale ko glace b'i fari la a kumaba n'a fitinin 20 litres chargeable hali ni courant tigɛla minnu bɛ se ka heure 12 kɛ k'i lafiya o bɛ sɔrɔ OTS ka butikiw la ventilateur bɛ yen a chargeable bɛ yen a courantmaw fana bɛ yen courant ma tigɛ minnu bɛ se ka heure 12 kɛ k'i fiyɛ fo courant wɛrɛ bɛ na k'a sɔrɔ i bɛ ka fiyɛ fufalaki o ventilateur chargeable bɛ yan ni dibiko fana don lampadaire bɛ yan minnu bɛ minɛ tɛgɛw la minnu bɛ gulon siradaw la i bɛ minnu gulon i ka du kɔnɔ automatique u bɛ mɛnɛ u yɛrɛ ma su ma ko dugu ma jɛ u bɛ sa u yɛrɛ ma o ye gulontaw ye i bɛ minnu minɛ ka taama n'a ye ja u minɛ couleur min ka di i ye i b'u bila a la i bɛ bɔ dibi la ni Ala ka jɛ ye ampoule chargeable fana bɛ yan courant ma fara batterie kan ni courant tigɛla ampoule minnu bɛ yelen d'i ma k'i bɔ dibi la pewu chargeable OTS u bɛ yan OTS ka butikiw bɛ fanda 4 bɛɛ lajɛlen an bɛ yɔrɔ min na i ko bi suguba kɔnɔ yan an filɛ immeuble Nimagala dugu ma coyi butikiba min bɛ yen an b'o de kɔnɔ o daba naani kelen na immeuble Turela la butiki wɛrɛ bɛ yen o daba naani kelen na n'i ye monturuba tɛmɛ coyi butiki wɛrɛ bɛ yen ka ɲɛsin o ma o daba naani kelen na Imamu Balakale ka carré butiki 2 bɛ yen n'i taara dibi naani fana na butiki wɛrɛ bɛ yen o tɛ se ka butikiw kɛn bɛ ka yɛrɛkɛ fanda 4 bɛɛ lajɛlen ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'i t'a fɛ i ka nimisa i ka nafolo bɔta la courant minɛ batterie minɛ panneau batterie lithium a kumaba fara a fitinin kan 30 kVA ninnu 35 kVA ninnu a bɛɛ bɛ yan e kana nimisa i ka wari bɔta la wuli ka se OTS ka butikiw la n'Ala sɔnna a ma karamɔgɔ Fanɛ i tɛ fɔ i jigi kɔ ni Ala ka jɛ an ka tɛmɛ ni baara ye ɲininkali minnu b'an bolo maaw bɛna bɔ olu kalama émission kɔnɔ inshallah merci beaucoup n kɔrɔkɛ e ni ce man ce n y'a dɔn baasi foyi kɔni t'i la baasi foyi tɛ la min ye ɲininka an bɛ waati min na i ko bi OTS ka ni ampoule chargeable nin ko bɛ bɛɛ ye ni courant tigɛla a minɛnen bɛ to yen minɛw de d'i ma n kɔrɔkɛ u bɛ diya i ye awɔ nin ye fɛn dɔ de ye n'a binna i t'a binkan mɛn fiyewu a bɛ kɛ dugu ma bɔrɔw nka i t'a mankan mɛn o ye fɛn jumɛn ye n'a binna i t'a mankan mɛn i t'a mankan mɛn fiyewu tiɲɛna n ma se k'o dɔn n ma se k'o dɔn e ka taa n kɔrɔkɛ i ni ce n y'a dɔn baasi t'i la i ni dɔɔni bi ɲɔgɔn na n'i gagné i tɛ nimisa n b'a fɛ ka OTS Ousmane Traoré Sisawanɛ a ka nin ampoule chargeable kura bɔlen i delila ka nin ye nin bɛ cogo di awɔ sa a yelen ka bɔ a si ka ca chargeable don n bɛna d'i ma n'i gagné a ka di ye mobili tɔgɔ ye di bamanankan na mobili bɛ wele cogo di bamanankan na mobili dugumafɛn dugumafɛn Ala k'an kisi o ma o tɛ mobili k'an bɛn n burankɛ i tilala mini na e ni ce baasi t'i la n b'i ɲininka i dɔɔni don i burankɛ don n'i gagné nin ye soma sama ɲuman ye n bolo OTS ka ampoule chargeable bɛɛ mago bɛ n'an bɛ waati gɛlɛn min na i ko bi hali ni courant tigɛla a minɛnen bɛ to yen n bɛn'o de d'i ma o i bɛ cɛ 5 de fɔ n ye dɔrɔn min bɛ daminɛ a la bisimila cɛ 5 Amadu kelen Amiru Fila mɛ n burankɛ n y'a nɔgɔya dɛ tuma Ala ka dɔn a ja merci beaucoup merci n kɔrɔkɛ i ni ce n y'a dɔn baasi t'i la i dɔɔni don n b'i ɲininka n'i gagné n b'a fɛ ka OTS ka ampoule chargeable kura bɔlen d'i ma
min y'a yele ka bon a si ka ca n kɔrɔkɛ n bɛn'o de d'i ma n'i gagné o bi bɛn i ma nin ye fɛn dɔ de ye n'a binna i t'a binkan mɛn fiyewu o ye fɛn jumɛn ye wɔsiji o bɛ bin a ne hakili la i b'o salo k'o fili duguma de a bɛ yɛrɛ ma a binkan ti mɛn o n'anw ka jaabi tɛ kelen n kɔrɔ ala ka si d'i ma cɛw k'an bɛn yan merci beaucoup Chuka Usaye e ni ce baasi t'i la n b'i ɲininka i ka kalanden dɔ i douane fana don n'i gagné nin de ye hôtesse ka lampadaire kura boli n bɛ fɛ k'a d'i ma i ka taa n'a ye o bɛ bɛn i ma n ko diinɛ ɲininkali de ka di ye wa tari hakilijagabɔ de hakilijagabɔ o de ka di ye i bɛ cɛ 5 fɔ n ye min bɛ daminɛ ala i b'a teliya cɛ 5 min bɛ daminɛ ala awɔ Amadou Kele Arama Fila Amidou Saba non karamɔgɔ an bulu charge bulu kelen di Usaye ma wala an bulu charge hôtesse kelen d'a ma wala tɔ du i ka so ni ala sɔn e jali ye a diyara e ka taa merci beaucoup Usaye shukran jalila barakallahu fi merci beaucoup merci Chuka n kɔrɔkɛ e ni ce baasi t'i la i douane don n'a ye diya a wele k'i denkɛ hôtesse ka bulu charge bulu filɛ n bɛ fɛ k'a d'i ma i ka taa n'a ye so i k'a lajɛ yele ka bon si ka ca min ka di n'a bɛɛ courant ma tigɛ a bɛ ne bi to yen chargeable don n bɛn'o de d'i ma n y'a dɔn duman ye kojugu mobili tɔgɔ ye di bamanankan na mobili an bɛ don mobili min kɔnɔ k'a boli a bamanankan ye jumɛn ye bamanankan mobili mobili ye tubabukan ye o mobili ye tubabukan ye nka bamananw b'a wele cogo di ne t'o dɔn o cunika jamu duman Koni a Kone kan k'o dɔn o tuma ala ka siw di merci beaucoup Chuka n kɔrɔ e siran bɛ wa ne siran bɛ dɛ e ka siran mun ye karamɔgɔ ne kɔni siran bɛ n ka ɲininkali jumɛn d'i ma n k'a kɛ diinɛ ye wa walima n k'a kɛ hakilijagabɔ ye ayiwa an k'a kɛ hakilijagabɔ a tuma a banna hôtesse ka bulu filɛ n bolo chargeable yelen ka bon si ka ca ni courant tigɛla mɛnɛnen bɛ to yen n bɛn'o de d'i ma n'i gagné o bɛ bɛn i ma kosɛbɛ ɲininkali ye min ye i b'a dɔn wa e bɛ jamana 5 de tɔgɔ fɔ n ye diɲɛ kɔnɔ jamana 5 min tɔ bɛ daminɛ a la i b'a teliya Azi jumɛn Azi ye jamana ye de ayiwa an ka to tan Chuka n kɔrɔ e ni ce baasi foyi t'i la hôtesse ka bulu filɛ chargeable kura boli yelen ka bon a si ka ca hôtesse n bɛna d'i ma n'i gagné o ka di ye ɲininkali min i b'a dɔn wa n k'a kɛ diinɛ ɲininkali o ka di bon ni min ka di yɛrɛ dɔrɔn min ka di n yɛrɛ n bɛ fɛ k'a dɔn sukan seli araka joli fɛ kibaru joli don n'i bɛ seli su kan kibaru joli bɛ fili a kibaru kelen o kelen mun ne bɛ fɔ bisimila bon ni cɛ don kibaru ye 3 ye ni cɛ don sukan seli la kibaru ye 3 ye ni muso don kibaru ye 4 ni muso don 4 o suma an ka daminɛ cɛ ta la bisimila o kibaru fɔlɔ ye jumɛn ye o kibaru fɔlɔ ye fatiha ye a kibaru filanan ye jumɛn ye a filanan i bɛ su kɛ i bɛ dugawu kɛ su ye a kibaru sabanan ye jumɛn ye cɛ ta la i bɛ dugawu kɛ i ni silamɛw bɛɛ lajɛlen o y'ale bannen o y'ale bannen ɔ muso ta ye jumɛn ye bon muso ta i bɛ fatiha kalan a fɔlɔ la a filanan na i bɛ dugawu kɛ su ye a sabanan i bɛ dugawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen a naaninan i bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ka dugawu kɛ silamɛw ye e tuma e tɛ silamɛw cɛ la de i bɛ dugawu kɛ silamɛ awɔ ka tila ka a naaninan donc muso ta ye 4 ye cɛ ta ye 3 ye ne kuma deli k'o mɛn dɛ sukan seli la muso ta ka kɛ 4 ye cɛ ta ka kɛ 3 ye vraiment ale kɔni ko de kalan wala kɔrɔ ala ka siw di i tɛmɛna kɛrɛfɛ dɔɔni dɔrɔn de y'i jɛ cɛw ala ka si di ma kan b'u fo merci Chuka n kɔrɔ e ni ce a fili bolo hôtesse ta don ampoule chargeable don a yelen ka bon a si ka ca n'i gagné n b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye i labɛn bɛ kosɛbɛ i ko ɲininkali jumɛn de ka di ye n k'o d'i ma i k'o jaabi bisimila i bɛ se k'a kɛ diinɛ ɲininkali bɛ taa ni ye diinɛ sira fɛ n ka taa ni ye diinɛ sira fɛ sisan an bɔra sunkalo kɔnɔ tiɲɛ tɛ tiɲɛ yɔrɔ an bɔra sunkalo kɔnɔ tiɲɛ i ye sunkalo tile 20 ta i y'a bɛɛ su tile 29 n y'a bɛɛ su tile 29 i y'a bɛɛ su ɲininkali kelen dɔrɔn nin ye cɛ dɔ de ye a tɛ su a t'a juru sara a tɛ kafara bɔ wa jurumu t'a kan na fana
a tɛ su a t'a juru sara a tɛ jurumu t'a kan na wa a tɛ kafara fana bɔ a t'a juru sara ayi a tɛ sun cɛ in tɛ su a t'a sara a tɛ kafara bɔ wa jurumu fana t'a kan na fiyewu denmisɛnnin no denmisɛnnin qualité jumɛn denmisɛnnin ma bɔ denmisɛnnin na o denmisɛnnin dɔw bɛ su hali denmisɛnnin dɔw ye sunkalo bɛ sun ka ban cɛ don a tɛ sun jurumu t'a kan na a tiɲɛ yɛrɛ la foli fatɔ a tɛgɛrɛ fɔ a kun merci beaucoup merci n kɔrɔkɛ e ni ce baasi foyi t'i la nin ye hôtesse ka lampadaire kura bɔlen ye cɛw n'i ye nin sɔrɔ n'a y'i diya gulo i ka du cɛmancɛ la kɔmani filɛ i k'i sigi k'a mɛnɛ i mago foyi tɛ jɔ kuran na bilen o ka fisa minɛ o ka fisa yɛrɛ de hôtesse ta don n bɛna d'i ma n'i gɛnna o ka di ye n ka minɛ ka minɛ a bana a minɛ ɲininkali min bɛ n bolo i b'a dɔn wa mobili bɛ wele cogo di bamanankan na mobili an bɛ mobili min kɔnɔ k'a boli tuma bɛɛ a bamanankan ye jumɛn mobili bamanankan o jaabi dɔrɔn i ka taa n'a ye mobili n'o cɛla n t'o dɔn ɔ kan bɛn n kɔrɔkɛ e ni ce n b'a ni ce baasi t'i la ala tanu i ni dɔɔni bi ɲɔgɔn na n'i gɛnna n b'a fɛ k'i ladiya kosɛbɛ n'i ye nin sɔrɔ o t'i ladiyalen n'o ye ladiyalen n ye hôtesse ka lampadaire kura bɔlen di n ɲɛ bɛ commande nana awɔ ɲɛ b'a la n'a y'i diya don kuran na n'a y'i diya i ma pano y'a kɔfɛ awɔ a bila tile la dɔrɔn tile b'a charger ouais n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna d'accord i labɛn bɛ n labɛnnen n ka ɲininkali jumɛn d'i ma ɲininkali jumɛn n k'o tɛnku i la ɲininkali n ka kɛ diinɛ ɲininkali ye wa walima hakili jagabɔ mun ma n'i diya min mana n diya a banna suka a kɛ nɔgɔma ye dɛ n ma kɛ nɔgɔma ye dɔrɔn i se ka kɛ a banna i bɛ seli su kan e ye silamɛ ya ne silamɛ i delila ka seli su kan an ka yɛlɛma i k'o bɔ a la suko in man di ye ɔ n ka jumɛn d'i ma a kɛ dɔ wɛrɛ bɔn sisan n bɛ fɛ i ka min kɛ i bɛ kuliya wali kafiruna i bɛ se o la non n tɛ se o la i bɛ se tabatiya da la ayi o tuma an ka diinɛ ko in to yen i y'a mɛn awɔ mobili bɛ wele cogo di bamanankan na mobili e bɛ don mobili min kɔnɔ o y'a tubabukan de ye a bamanankan ye jumɛn takuru takuru e donna takuru kɔnɔ n'o tasuma y'i minɛ i bɛ taa min n ko takuru ye tasuma de ye ou bien i delila ka don takuru kɔnɔ de ye an t'a siɲɛ n'o tɛ ayi o y'a bannen e bɛ taa de sa o nin ko ne ye nin bannen de sa o e m'a fɔ ko mobili tɔgɔ wa bamanankan na mobili tɔgɔ ye di t'i miiri ya t'i miiri ni hakili jiginna i bɛ na e ka taa kɛrɛfɛ tafiɲɛ tɛ takuru tɛ takuru tɛ tafiɲɛ tɛ i delila ka yɛlɛ tafiɲɛ sanfɛ yan awɔ e min e y'an yɛrɛ kɛ yɔrɔ jumɛn e delila tafiɲɛ sanfɛ min an bɛ na la an bɛ taa la n kɔrɔ ala ka sugu diya e ka taa maa t'a dɔn ne ye jinɛ y'an bolo yan e ka taa merci ala ka si di merci beaucoup an t'a ɲɛ dɔn kana siran o maa denkɛ bɛ fɛn jugu ɲɛsin ma an bɛ n filɛ tele la koyi n bɛ nin ɲininka n'i gɛnna nin de ye hôtesse ka lampadaire ye nin ka ɲi i bolo kosɛbɛ n bɛ nin d'i ma i bɛ taa n'a ye i y'a mɛn i bɛ cɛ duuru tɔgɔ fɔ n bɛ daminɛ ala n b'a teliya an bɛ siran ka dɔɔni wa Amadu kelen Adama o bɛ k'a f'i ye kan bɛɛ ala ka siw di merci beaucoup n kɔrɔ i bolo jigi e ni ce n b'a ni bara n ɲɛ dɔn baasi foyi t'i la nin waati in na baasi foyi t'a la a bannen filɛ nin n b'a fɛ ka hôtesse ka lampadaire d'i ma nin kɔni maa tɛ nin ko fɔ maa ye bilen n'i ye nin sɔrɔ a bɛ sɔn ka diya yɛrɛ a banna nin bɛ cogo di hali ni m'a sɔrɔ sa a kɔni cɛ ka ɲi a bannen filɛ cɛ dɔ filɛ a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye a bɛ min o ka bon n'a koliji ye c'est à dire a miniji de ka ca n'a koliji ye o ye cɛ jumɛn ye a miniji o ka ca ni koliji kosɛbɛ o ye cɛ jumɛn ye nin waati in na est ce que
e ma sɔrɔ ayi non n t'o dɔn o tuma e ka taa e ka taa kɛrɛfɛ Ngoro e ni ce baasi t'i la ko garisɛgɛ dumantigi bɛ ji feere bada la tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ ni o tɛ se ka lampadaire kura bɔlen yeelen ka bon si ka ca an bɛ waati gɛlɛn min na bɛɛ mago bɛ nin na ni mɔgɔ foyi tɛ courant na n'a ye ja bila tile la tile b'a bɛɛ charger k'a ban n bɛna d'i ma n'i gagné na o ka di ye nin ye fɛn dɔ de ye n'a binna i t'a binkan mɛn fiyewu hali a bɛ bin i kɛrɛfɛ i t'a mankan mɛn o ye fɛn jumɛn ye n'a binna dugu ma e ka segin i ka kuma kan i t'a binkan mɛn hali a bɛ bin i kɛrɛfɛ i t'a mankan mɛn est ce que o tɛ hadamaden ja ye ɔ ja bɛ bin yan n'i ye ja binnen yɔrɔ o b'a sɔrɔ jatigi yɛrɛ binna dɛ ɔ i kɔnɔ n'an tile ja ka bɔ ɔ micro in di yan n'a binna n'ale binna i t'a binkan mɛn fiyewu Ngoro i b'i miiri yan t'i miiri kɛrɛfɛ i bɛ na Ngoro e ni ce baasi t'i la i ka denbaya n b'i ɲininka dɔɔni dɔ n'i gagné na o tɛ se ka lampadaire kura bɔlen filɛ dutigi bɛɛ mago bɛ nin na sabula an bɛ dibi la inshallah o cɛ n bɛna d'i ma n'i gagné na o ka di ye kojugu cɛ dɔ don a miniji o de ka ca n'a koliji ye cɛ dɔ a miniji ka ca n'a koliji ye kosɛbɛ o jurufile jurufilɛ ya ɔ ayi o tɛ jurufilɛ n'i ko jurufilɛ miniji ka ca n'a koliji ye n ko jurufilɛ bi don kɔlɔn yɛrɛ jiba de kɔnɔ yɔrɔ ko nin ye koli dan ye sa dɛ o tɛ jurufilɛ ye jurufilɛ bɛ min ta n'a bɛ don min kɔnɔ a bɛ don jurufilɛ bɛ don kɔlɔn min kɔnɔ kɔlɔn ji ma ca n'a bɛ min ta ka bɔ ayiwa n'i ko ten ɔ tɛ o e ka taa ala ka si di Ngoro n b'i ɲininka dɔɔni dɔ n'i gagné na o tɛ se ka lampadaire filɛ n b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye Fufalaki o ka di ye kosɛbɛ nka i ye ɲininkali min ɲini o tɛ d'i ma bilen dɛ n bɛna nɔgɔman d'i ma min ka di n'o ye ok problème i y'a mɛn a lamɛn kosɛbɛ ɲininkali min i b'a dɔn wa ayi n t'o dɔn nin ye cɛ dɔ ye n'i y'a ka fugulan bɔ a kun na a bɛ baara kɛ fo waati min ka d'a ye nka n'i seginna k'a ka fugulan don a kun na a tɛ sɔn baara ma bilen o ye cɛ jumɛn ye o ye marifa ye marifa ayi ni marifa chargé a bɛ ci n'i ma chargé a tɛ ci o tɛ marifa ye fiyewu a bannen y'o nin ye o ayi i yɛrɛ bɛ baara k'o la tuma bɛɛ n kan bɛ cɛ min ma e bɛ baara k'a la tuma bɛɛ tuma a banna o nin kɔni banna Makɔrɔ i ni ce baasi t'i la i bɛ cɛ 5 tɔgɔ fɔ n ye n bɛ hôtesse ka ampoule chargeable d'i ma kura bɔlen cɛ 5 min tɔgɔ bɛ daminɛ A la bisimila cɛ 5 jumɛn i bɛ cɛ 5 tɔgɔ fɔ n ye mɔgɔ 5 cɛw la e tɔgɔ ye di ne tɔgɔ Albert Albert tɛ kelen ye e tɔgɔ tɛ daminɛ A la bisimila a tɔ 4 fɔ kelen Musa t'a la a ye sira di cɛkɔrɔba ma Ngoro ampoule chargeable hôtesse min'o de d'i ma n'i gagné na i labɛn bɛ nin ye kura bɔlen ye yeelen ka bon a si ka ca hali ni courant tigɛla mɛnɛnen bɛ to yen mobili bɛ wele cogo di bamanankan na bamanankan na a bɔ ka gɛlɛn tila i ka taa Ngoro e ni ce baasi t'i la i dɔɔni dɔ n b'i ɲininka n'i gagné na n bɛ hôtesse ka ampoule chargeable 1 d'i ma i ka taa n'a ye o ka di ye kojugu nin ka di ye n'an y'a sɔrɔ cɛ 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ A la bisimila Amadu kelen Ali fila Ahamedi i ye Amadu fɔ ka ban dɛ kelen Ali fila Abraham saba Ngoro kɛ e ni ce yari baasi kɔni t'i la i dɔɔni b'i ɲininka n'i gagné na hôtesse Usumani Traoré Sisan Wanɛ a ka nin ampoule dagabana n bɛna d'i ma i ka taa n'a ye so o duman ye e labɛn bɛ cɛ dɔ don a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye cɛ dɔ don a miniji ka dɔgɔ n'a a miniji de ka ca n'a koliji ye o ye wasiji ye o tɛ wasiji bɛ ca ni koliji ye kuma jumɛn cɛw ye ka taa e ka yan bila Ngoro kɛ i ni ce baasi t'i la hôtesse ka ampoule chargeable a ta dɔrɔn i ka taa n'a ye yeelen ka bon a si ka ca
u ka di ye o ka di kosɛbɛ kosɛbɛ i labɛn bɛ labɛnnen mobili bɛ wele cogo di bamanankan na mobili dugumakuru dugumakuru a ye tɛgɛrɛ dasa a kun a gaɲɛna i kan bulu in ta i ka taa n'a ye ayi o t'a la n kɔrɔkɛ i ni ce n b'a ni ce baasi t'i la baasi foyi tɛ yen ni gɛnna mɛ o tɛ se ka lampadaire n bɛ fɛ ka nin de di mɔgɔ dɔ ma tellement que ni ɲɛci bɛ mɔgɔw ye bi an bɛ don min na i ko bi ni gɛnna bɛ taa n'a ye o ka di ye o ka di n ye nin ye fɛn dɔ ye n'a binna i t'a binkan mɛn hali a bɛ bin i kɔrɔ i t'a mankan mɛn o fɛn jumɛn wasiji wasiji tɛ i ka taa e ka yan bila wasiji tɛ fiyewu pewu kabu fo ne bamuso ni ce baasi t'i la i denkɛ don n b'a nɔgɔya i ma o tɛ se ka lampadaire filɛ n b'a d'i ma i ka taa n'a ye i ka so n'i gɛnna i bɛ muso 5 dɔrɔn de tɔgɔ fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya bisimila Aïchata kelen i b'a teliya Halima Fila Awa Saba Aminata Nani Asi Asita i gɛnna a gɛnna est ce que a gɛnna o tuma a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun ma nin ka ca i ma de k'a minɛ taa ni nin ye merci beaucoup merci Serifula filɛbaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn karamɔgɔ Fanɛ nin ye anw ka émission a tako filanan o ye nin ye foli ani waleɲuman dɔn an bɛ o ta k'o di filɛbaw kanuba bɛɛ ma ka ɲini Ala fɛ an ka jamana an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala ka korosuma ka jamana in k'an sago ye an bɛ gɛlɛya min na Ala k'an bɔ a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ Fanɛ an y'a fɔ aw ye an bɛ le 30 mars 2026 kɔnɔ o tɛ se ka butiki belebelebaden kɔnɔ min filɛ immeuble Nimagala duguma Coyi kuran minɛ fara batiri minɛ ka a minɛ ɲuman sɔrɔ yɔrɔ jango an bɛ waati gɛlɛn min na panneau a qualité bɛɛ batterie a lucam a jima a qualité bɛɛ a bɛɛ ɲuman bɛ sɔrɔ yan sɔngɔ damatɛmɛja la wa sijan ni kɛnɛya dan y'u ta ye o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an'u ka sugu ja garisɛgɛ ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an'u ma karamɔgɔ fana an y'a fɔ aw ye an bɛ funteni na humidificateur chargeable modèle bɛɛ bɛ yan kumaba fara fitinin kan min bɛ suma i b'a lakale ko glace marque hôtesse don n'i y'a sɔrɔ i lafiya la ventilateur fana b'o cogo la chargeable don a kurama fara batteriman kan ka panneau don i ka so i yɛrɛ sen ka bɔ dibi ko in na pewu Usumani ka butikiw don o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ a ja ka garisɛgɛ ɲuman di an'u ma ɲininkali damadɔni kun b'an bolo mais kelen jaabila bi an ko mobili bɛ wele cogo di bamanankan na karamɔgɔ Fanɛ mobili jaabila mobili bɛ wele de ko dugumakuru an yɛrɛ b'a fɔ ko pankuru o ye sanfɛkuru ye o ye avion ye dugumakuru o de ye mobili ye jika kurun fana bɛ yen mɔgɔw bɛ don min kɔnɔ ji sanfɛ nin bɛɛ de ye bamanankan ye tuma an b'a ɲini Ala fɛ min y'a jaabi Ala k'a n'a sara Ala ka waati wɛrɛ jira an na wa salam merci beaucoup karamɔgɔ Fanɛ merci